kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. dɔnbari waati sera radio benga ale kumaso kɔnɔ 97 tɔmi kelen fiɲɛ suru ka bɔ sugununkura kulujo nagakɔrɔla na a labɛn bɛ fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ seyidu sila maraka faama fɛ. morikɛ tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi araba desanburukalo tile 26 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. sariyabolo waleyali hukumu kɔnɔna na n'u ko ma loi numéro 10/028 12 juillet 2010 n'o de bɛ kungobolo maracogo ɲuman kofɔ cakɛyɔrɔ min bɛ n'u ka ma société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé baaraɲɔgɔnya ani direction nationale des eaux et forêts ni ɲɔgɔn cɛ u ye tile fila ɲɔgɔnna jɛrɛ u ye o waleya fɛɛrɛ minnu sigilen bɛ ɲɔgɔn kan kungobolo o tangali kama. san 3 o tɛmɛlen kɔ ɲɛminɛya la syndicat des professeurs de l'enseignement secondaire des collectivités territoriales o kɔnɔna na Adama Fɔnba a n'a nɔnamaw u ye ɲɔgɔnna sɔrɔ karidonya tɛmɛlen desanburukalo tile 23 ɲɔgɔnna jɛrɛ sokɔnɔ salle de l'indépendance lycée technique ale kɔnɔna na u ka congrès filanan o kɛnɛ kan. jɛkulu min bɛ n'u ka association des professionnels en odontostomatologie du Mali u ye ɲɔgɔnna jɛrɛ waleya sibiridonya tɛmɛlen institut national de formation socio-sanitaire Tomikɔrɔbugu laɲini tun ye ka ɲɛfɔli kɛ baarabolow o waleyalen na san 2018 na. dɔnkibaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na. an bɔra k'o de fɔ yaasa sariyabolo min bɛ yen ni o ye loi numéro 10/028 12 juillet 2010 n'o de bɛ kungo maracogo ɲuman o kofɔ société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé baaraɲɔgɔnya ani direction nationale des eaux et forêts ni ɲɔgɔn cɛ ani maa minnu bɛ jiri baara kɛ u ye tile fila ɲɔgɔnna jɛrɛ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ fɛɛrɛ minnu sigilen bɛ sen kan kungobolo o tangali kama n'o o baara bɛ ka kɛ u kan ka kɛ fɛɛrɛ minnu kɔnɔna na ni sariya minnu bonyali la u ye ɲɛfɔli kɛ u la Keɲeba Kaye mara a bɛ o kofɔ. kungo maracogo ɲuman o tɛ se ka taa fɔ fɛɛrɛw ka sigi sen kan fɔ a baarakɛlaw fana kalanbolow ka taga ɲɛsin u ma o de kosɔn société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé ale ye wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛ sɛbɛnw sigi sen kan fɛɛrɛ sɛbɛn minnu ni o bɛ kungo tangali fɛɛrɛw a bɛ olu kofɔ u y'a daminɛ ni Kaye mara ye Keɲeba kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye massif forestier minnu bɛ yen u maraw bɛ kan ka kɛ cogo di Keɲeba Bafula bɛ Kita a n'a nɔnaw Mahmoud Cissé ale ye ɲɛmaa dangan ye société de gestion forestière Alidou Cissé o kɔnɔna na ale kɔni y'a jira k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ jamana ye sariya minnu fɔ olu bonyali siraw olu de taamali don wa u bɛna wuli ka jɔ kɛ ka taa ɲɛdama kɛ kɛnɛw kɔnɔna na kɛnɛbolo minnu n'olu kan ka latanga maa ye o kumakan sɛbɛntiya n'o ye commandant Ousmane Sidibe ye ale directeur régional des eaux et forêts district de Bamako o kɔnɔna na ale ko fɔlɔ jamana de tun bɛ sɛbɛn ninnu bɛɛ larawe n'o ye kungo maracogo ɲumanw ye nka sisan kɛnɛ din bɛ kɛn yɛrɛ ye cakɛbolow fana ma o fana bɛ se k'o baaraw kɛ cogo min na o baaraɲɔgɔnya de bɛ société in ni jamana fangamarabaw olu ka lasigidenw ni ɲɔgɔn cɛ. Seku Dansogo ale ye maire ye Kurukoto o kɔnɔna na ale tun bɛ kɛnɛ kan a y'a ka nisɔndiya a y'a dankɛnɛmaya a y'a jira k'a fɔ ni n'a to kungo fɛɛrɛw minnu bɛ yen kungo tangali sira minnu bɛ yen n'olu kan ka taama olu siraw olu na taama a taamacogo ɲuman na ni sariya bonyali ye. nin ɲɔgɔnna jɛrɛ in société de gestion forestière Alidou Cissé o kɔnɔna na a y'a to maaw ka se ka faamuyali kɛ ka taa kungobolo tangali ɲuman sira taamaliw ma. ɲɔgɔnna jɛrɛ ladalako la o tako filanan o waliyara n'o ye congrès ordinaire ye soladon jɛkulu fɛ minnu ye lakɔli karamɔgɔw camancɛ kalanso olu tɔgɔ la minnu bɛ collectivité territoriale kɔnɔna na olu ka soladon jɛkulu n'u k'a ma bakuruba fɔla ko CPESCO a waliyara lycée technique ale ɲɔgɔnna jɛrɛ so kɔnɔ n'u k'a ma salle de l'indépendance kunungo décembre kalo tile 23 san 2018 soladon jɛkulu in CPESCO a ɲɛmaa bɔta Adama Fɔnba a n'a nɔkamaw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔna na ale ye san 3 kɛ CPESCO o ɲɛminɛya la a ka san 3 u hakɛ dafalen wajibi ye congrès ale ka waleya u ye ɲɔgɔn sɔrɔ o congrès o de kɛnɛ kan laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ camancɛ bolo kɔnɔna na olu bɛ se ka kɛ maaw ye cogo min na u ka hakɛw ka danbɛriw ye yaasa u bɛ se ka bila u ka bilamina ɲuman kɔnɔ cogo min na kumakan min n'u y'a don ba la o de ye ko lakɔli karamɔgɔ ka yɛrɛlɔfoni n'o ye la prospérité de l'enseignant malien
Adama Fomba a ko u ma nin kumakan ɲi u ma don bala gansanɛ k'a sababu kɛ lakɔli karamɔgɔ ale ni lafiya ka kan. A bɛ se ka baara kɛ cogo min na nɔgɔya la f'a ka bila baarakɛminɛn o ɲuman kɔnɔna na o kosɔn olu ye wulikajɔ caman kɛ yaasa o laɲini ninnu bɛ se ka sabati cogo min na. Adama Fomba Sipesco ɲɛminɛ an ge ale lamɛn. San saba baara min kɛra bien sûr jumɛn de ɲɛna jumɛn de ma ɲɛ an kan ka mun de kɛ pour que a tɔw ka ɲɛ donc u bɛn'o an bila o baara de la. Qu'est-ce que an dun kan ka mun de ɲini san saba nata kɔnɔna na pour que Mali école maître bɛ se ka bɔ bien sûr gɛlɛya la cogo min na u bɛ se ka bɔ dibi la cogo min na parce que an ka faamu na n'i y'a ta k'a lajɛ bi k'a ye k'a fɔ ko Mali école karamɔgɔw ko bi ko prime tɛ yen nɔ min bɛ a fɔ ko prime de documentation prime t'u bolo min bɛ se k'u ka soko nɔgɔya document fana tɛ yen nɔ min bɛ se k'u ka carrière lafasa n'an ko ma ko plan de carrière donc pour nous défi ka ca et Mali gouvernement kan k'i ɲɛsin Mali école ko de ma fɔlɔ fɔlɔ parce que an ko kɛlɛ ko c'est vrai mais n'i ye bombe san i ye avion san i ye kalachnikov san n'i ka jamana ma kalan i ma taa yɔrɔ la donc école maître de bɛ se k'o baara kɛ jamana o jamana sɔmin'o fɛ joona olu ye école maître bila condition bɛɛ la pour que ka se k'u préparer ka san nataw kɔnɔ donc o de bɛ Mali ɲɛmɔgɔw jɛbi il faut que syndicat ka fara ɲɔgɔn kan bien sûr an ka se ka Mali gouvernement hali n'u ban'o ma k'u diyagoya k'o d'o ma parce que o fana anw de y'u sigi yen nɔ olu de ko k'u bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la jamana tɛ se ka bɔ nɔgɔ la ni école maître tɛ ni kalan tɛ. A bɛ ta wagati min na san saba in daminɛ waati baaraboloba dɔw dara u kɔrɔ k'olu ɲɛnabɔ san saba tɛmɛna wasa sɔrɔla. Bon congressistes welela o de kama aujourd'hui an bɛ Ala fo ka barikada k'a fɔ ko Mali yɔrɔ bɛɛ bɛ yan bi Mali camancɛ kalanso Mali 100 kɔ dɔɔni de b'a jɛ 200 la a bɛɛ bɛ yan donc olu de bɛna an ka baara san saba baara lajɛ a ɲɛna wa a ma ɲɛ wa min ɲɛna o ɲɛna cogo di min ma ɲɛ ayiwa an kan ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ o la kura wɛrɛ kan ka boloda wa olu de b'o fɔ k'an bila mission na ko a ye taa a ye nin baara kɛ militants de y'o laɲini k'a fɔ ko an ka baara continuer donc an yɛrɛ y'a jateminɛ k'a lajɛ Mali école maître bɛ cogo min na an ka fara ɲɔgɔn kan ni danaya dar'i kan a man kan i ka bɔ mɔgɔw jigi kɔrɔ donc u mana baara min bolo da an kɔrɔ nin fana senfɛ an man jija i n'a fɔ an ye san saba tɛmɛnin kɛ cogo min na ni dɛmɛw ye ani n'u ka soutien ye pour que Mali école maître bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min ne b'a fɔ bi est-ce que patriote bɛ yen bi ka tɛmɛ école maître kan parce que yɔrɔ bɛ yen bi hali sɔrɔsiw tɛ yen kuma tɛ baara yɔrɔ tɔ ma mais école maître bɛ yen parce que anw syndicat an k'u ma u ka to yen u ka kalan kɛ mais u tɛ se ka to yɔrɔ min na u tɛ se ka to yen parce que mɔgɔ yɛrɛ tɛ yen donc an bɛ welewele dakan min kɛ ka ɲɛsin an ka militants ma o de ye an ka wasa don an ka baara in na bɛɛ n'an ka baara man kan bɛɛ ni école maître man kan n'i kɛra école maître ye i kan k'i wasa don a la k'a kɛ ka ɲɛ n'a fɔra k'u ka baara bila ko parce que ko nin bɛ yen u ka t'u ka syndicat kɔ parce que Mali maître bɛɛ ka lafasali ko de ko don. Ale ka kumakanw tɛmɛlen kɔ ministre ka nɔbilama n'o ye ministre de l'administration territoriale ye et de la décentralisation u ka ciden min bɛ yen n'o ye chargé de mission ye Malik Mahaman ale ye kuma ta a ko olu kɔni na wuli ka jɔ kɛ solonadon jɛkulu in Sipesco camancɛ kalanso lakɔli karamɔgɔw tɔgɔ la k'u dɛmɛ u ka laɲiniw a bɛ se ka ɲɛnabɔ u ye cogo min na ko nka u fana k'u jija laɲiniw ka kɛ laɲini méritaw ye minnu ɲɛnabɔli ka nɔgɔn. A kɛra école karamɔgɔ ye a kɛra baarakɛla fan o fan ye anw kɔni fɛ baarakɛla bɛɛ hakɛw de bɛ yen nɔ baarakɛla ka kan ni fɛn minnu ye donc bi kɛrɛnkɛrɛnna école karamɔgɔw u filɛ nin k'u ka thème min ta k'a fɔ ko prospérité de l'enseignant an bɛ min ɲini u fɛ c'est que u k'a dɔn u k'a bila u hakili la que jamana ɲɛmɔgɔw état gouvernement yɛrɛ fɛn o fɛn de bɛ yen nɔ min bɛ se k'a to baarakɛla k'a ka hakɛ sɔrɔ état tɛna se k'o bila daga girinda la fiyewu min bɛ se k'a to o bɛ se ka ɲɛnabɔ don o don anw ka baara minnu b'a la ka kɛ an b'a la k'a kɛ ka taa o sira de fɛ ayiwa bɛɛ bɛ jamana ka lahalaw dɔn bi n'i y'a jateminɛ fɛn o fɛn de bɛ yen nɔ min bɛ se ka ku jamana na bɛɛ bɛ se k'o jateminɛ donc anw bɛ min ɲini u fɛ dɔrɔn n'u b'u ka an b'a fɔ minnu ma revendication n'o ye laɲini an bɛ se k'a fɔ bamanankan la laɲini n'u bɛ laɲini minnu kɛ u k'u jija a ka kɛ laɲiniw ye minnu bɛ se ka waleya. baarabolow u y'olu larawe u ni ɲɔgɔn cɛ u ye kulu fila sigi u ko fɔlɔ ma commission mun bɛ u ka statut n'u ka règlement n'o y'u ka ko ɲɛnabɔ sɛbɛn ani u ka sariya bonya sɛbɛn minnu bɛ o kɔnɔkow larawe ani commission filanan n'o ye laɲini minnu bɛna kɛ n'o ye revendication ye minnu bɛ o kɔnɔko olu larawe baara kuncɛ waati sa bɛnkan kɔni kɛra mun ye ani laɲini o tɛ dɔwɛrɛ ye k'u bɛ laɲini fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛsin fɛn min ka dɔn k'a fɔ lakɔli karamɔgɔw u ka baara kɛcogo ɲuman ani u ka adamadenya jidili
o sira taamali a bɛ o de kofɔ o kosɔn sa jama kɔni bɛnna kan k'a fɔ sipesco n'o ye ni syndicat des professeurs de l'enseignement secondaire des collectivités territoriales sipesco a ɲɛminɛ tun bɛ cɛ min bolo n'ale ye san 3 la n'o ye adama fɔnba ye u ye danaya kuraya ka ɲɛsin ale ma k'a fɔ an dari la adama e ka kɛ an ka ɲɛminɛ ye tuguni san 3 wɛrɛ an k'o sirajan taama kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka laɲiniw olu sabatili siraw taamali ɲinini na wa a bilara biro min kunna o de ye maa 51 bɔɲangoyi ani minnu bɛna sirajan taama kɛ n'o ye camancɛ lɔgɔli karamɔgɔw olu ka hakɛ ɲinibaw ye. tɔn min bɛ n'an ko association des professionnels en odontostomatologie du Mali u ye ɲɔgɔn lajɛ waleya sibiridonya tɛmɛli a kɛra institut national de formation socio-sanitaire o kɔnɔna na Tomɔrɔbugu laɲini tun tɛ dɔwɛrɛ ye san 2018 u bɛ se ka ɲɛdama kɛ o la cogo min na. kulu min ye nin ko yɛrɛ kɔrɔ don o ye LASPOMA ye. LASPOMA ale ye association ye association min n'ale ka baara kɔnɔna na a tɛ tɔnɔ ɲini wa doni a la o bɛ i yɛrɛbakun kelen bolo falaki u bɛ baara kɛ Tawudeni ale kɔnɔna na wa jamana duguba wɛrɛw u bɛ yen i n'a fɔ Kaye Menaka a ɲɛma Adama Sanogo ale ko u ka wulikajɔ a fanga bonyara kosɛbɛ san 2018 kɔnɔna na u ye baara caman kɛ u ka laɲini ye o baara ninnu kɔrɔ bɛ se ka don cogo min na k'u ji don yaasa sankura o ka kɛ fɛn sabatilen y'u bolo. san caman u makunnen kɔ kulu min bɛ yen n'u ka ma groupe de rap kaizien le Korezibi u seginna ka na dɛ u ye kunkan bɔ u ye album kura u ye o bɔ n'u ko ma ko resurrection o tɛ kununi ye sa wa o album in titiri 16 baɲango olu de b'a kɔnɔ wa fitiringu n'o ye u ni maa wɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka fɔlisenw kɛ olu fana b'a kɔnɔ i n'a fɔ Mali artiste belebelew olu caman bɛ a kɔnɔna na u ye nin kunkan in bɔ sibiridonya tɛmɛlen Carrefour des Jeunes na u ka album a weleweleda o kɛnɛ kan. nin ye dansigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ ka lase balimakɛ Seyidu Sila maraka fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya jɔ an na ɲɔgɔn sɔrɔ sini waati kelen arajo kelen ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma aw ni ce ka kulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan sallahu Muhammad wa salim. Maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.